jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musa a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele sitan ne wele la bi m'an wele n'i tura sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nga bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ hutigɛ ma sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonincinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn nin waati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin sunkalo ale bɛ k'i sɛnsɛn ka taa tile 28 o tile bɔra bi o tile binna bi min ye juma laban ye o kɛra an bɛ dugawu kɛ sa maa bɛ yen ni olu bɛ ka sunkalo matarafa n'o ye silamɛ diinɛ maaw ye ko ala ka bato minɛ kerecɛnw fana bɛ nin waati na u ka sunkalo la n bɛ dugawu don k'u fana yala ka timɛko ɲuman d'a ma maa sɔgɔlen don an na su in na an da bɛna don baabu min na o ye sirabangako ye an ka mɔbiliba bolila minnu bɛ taa minɛnw ta jamana kɔ kan ka na a fɔra ko mɔbili minnu ni olu bɛ taa minɛnw ta ka na ko fo ka olu sigi bɛrɛ la avril kalo nata in tile fɔlɔ sariya in kan ka sigi sen kan okumu kɔnɔna na sa min ye Sulemani Kumare n'ale ye Sulubajɛ ye ale bɛ Sinakɔrɔ kɔnɔna na an n'ale bɛna masala su in na minisiri ye yamaruya min ta min ye directeur national de transport ye n'o ye Mamadu So ye ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa fɛn ka se ka kɛ olu yɛrɛ ka faamuya cogo ye mun y'a la fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don sen kan yalama ɲɛfɔli min bɛ ka kɛ dɔ fɔr'u ɲɛna la wa sofɛriw ka tɔnɔ bɛ nin ko in na wa degun de bɛna na s'u ma a ko la yalama olu yɛrɛ bolo a ko bɛ se ka sigi sen kan n'o y'an ka ɲininkali belebelebaw ye an bɛ na min ta ka ɲɛsin Sulubajɛ ma Sulubajɛ i ni su ne dun yɛrɛ tilenna i yɛrɛ don somɔgɔw ça va alhamdulillah sunkalo ko bɛ cogo di an bɛ ka a mɔmɔ a ma nɔgɔn sa mɛ a ma nɔgɔn dɔɔnin an bɛ ka mɔmɔ awɔ ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw ka baara hukumu kɔnɔna na aw tun ye fɛn caman fɔ aw ka bɔli laban na degun dɔ ye min ye mɔbili yɛrɛ kɛcogo ye nin waati in na minisiriso mɔgɔw wulen don k'u jɔ ko fo min ye mɔbiliw ye u poids u k'olu sigi u sigicogo la min ye mɔbili min kan ka don an fɛ mun b'an ka don minnu ka bon minnu ka jan ko hakɛ dɔ bɛ olu bɛna sigi sen kan o la kuma in sera aw ma k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna faamaw fɛ fɔlɔ wa alhamdulillah rabil alamin an bɛ an lamɛn jɛkulu fo ala min ye bi tile ɲuman ban o ka su ni hɛrɛ d'an ma amina yarabi ne yɛrɛ ye Sulemani Kumare caman wele ko Sulubajɛ ne ye Sinakɔrɔ secrétaire général adjoint de ye
oui n bɛ se k'a fɔ ko faamaw sela a ma n'i y'a mɛn ko faamaw bɛ se i ma o tɛ i n'a fɔ ko o bɛ wuli ka taa i nɔfɛ mɛ bataki bɛ yen o bɛ min ci aw ma ka ala dɔnniya k'a fɔ ko waleya dɔ bɛ ka kɛ jɛn tɛna kɛ n'a ye bilen donc n bɛ se k'a fɔ a sela anw ma ka yir'an fana ko an ka bataki ninnu se u seyɔrɔ la moi je pense que a kan ka kalo damadama bɔ bi bataki ninnu an y'u se u seyɔrɔ la min b'a yira k'a fɔ mobili ninnu kan ka tigɛ ka u bɛrɛbɛn o sera an ma ni batakiw ye an b'a dɔn aw ta tɛ mobili ye aw ye sofɛriw de ye maa minnu bɛ mobili ninnu kɛ ten cogo la est ce que aw y'a ɲɛfɔ olu ɲɛna aw ka mobilitigiw ɲɛna k'a fɔ k'a tɛna bɛn tuguni sariya la oui mobilitigi caman b'a kalama parce que n bɛ n da ma sɔn ka yɔrɔnin dɔ fɔ i b'a dɔn mali ye jamana dɔ ye n'i y'a ta sous région nin kɔnɔna na yan i b'a ye mali constitution de la mali de bɛ sariya ɲɛnama de voter a bɛ sariya mali sariya ka ɲi kojugu mais sariya bɛ ta mali kɔnɔ a tɛ se ka waleya a dan y'a tali ye dɔrɔn k'a fɔ donc an b'a fɔ dɔrɔn ko an ye nin sariya in ta a banna a tɛ lawaleya voilà c'est comme ni sariya tɛla se i b'a ye dɔrɔn a bɛ ta jamanadenw b'a ye nisɔndiya ko don mais i b'a ye sariya bɛ da ye foyi tɛ se ka a kɛ tɛ se ka kɛ o pourtant ni sariya tala a kan ka waleya de sariya tɛ ta dɔwɛrɛ kama min bɛ ka waleya jugu kɛ olu k'a dabila mun tun bɛ ɲuman na o ka fara olu kan mais i bɛ taa sɔrɔ a tɛ dɔn a bɛ taa kale yɔrɔ mun na donc n'i ye nin mobilitigɛ ko nin ye yanni mobilitigɛ yɛrɛ a ka se mobilitigɛ ma fɔlɔ mobili ninnu bɛ na cogo di a bɛ dilan de ka norme dɔ de d'u ma o fɛn fɛn bɛ fara kan fɛn fɛn farala kan a farala kan anw de fɛ yan an tɛ mobili bɛ bɔ usine na cogo min o tɛ nin ye o tɛ nin ye o mun nana ni katisie ko ye ko poids ko o yɛrɛ contrôle yɛrɛ perdu la a tun bɛ kɛ kɔrɔlen de contrôle tun bɛ kɛ kɔrɔlen yan a contrôle tun bɛ kɛ kɔrɔlen kɛ pesage tun bɛ yen mais ɲɛ yɛrɛ ma sɔrɔ o la o yɛrɛ tɛ kɛ bi mobili ninnu yɛrɛ filɛ chauffeur kɛ i se t'i yɛrɛ la e y'i ka permis ta baara tɛ jamana kɔnɔ jagoya de i b'a boli e ta tɛ o anw ye cidenw de ye hali n'a man di i bɛ taa donc n'i y'a faamuya sisan nin bɛna na diya sinɔkɔri chauffeur ye wa bon nin kan ka diya mali chauffeur caman ye parce que mobili yɛrɛ bolili filɛ nin ye degunba de b'a la a b'aw sɛgɛn a b'an sɛgɛn sɛgɛn tɔ tɛ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn wajibi de ye o e yɛrɛ mana nin mobili ninnu yɛrɛ ye hali ni e mobili wɛrɛ b'i ɲɛfɛ k'i b'a dépasser kɔlɔlɔ don i tɛ se sira tɛ yen an k'an ka sira ninnu lajɛ an ka mobili yɛrɛ a lajɛri n'a a jɛnya lajɛ a tɛ tɔ to an yɛrɛ nin na o tiɲɛna baara don dɛ mais an b'a sɛnsɛn de an b'a kɛ cogo di donc sariya kɔni ye sariya ye n'o sera k'a tigɛ alhamdulilayi n'o fana ma se ka tigɛ an kɔni chauffeur an kɔni b'a boli o tuma e bolo a tɛna se ka tigɛ ou bien e bolo a sariya tɛna se ka labato bon Kasum n ka kuma daminɛ n ye kuma dɔ de f'i ye n ko mali la sariya ɲuman de bɛ ta mali la kuma min don a bɛ fɔ i m'a faamu n'i disi fa a la k'a fɔ nin min fɔra nin ko non k'a diyara n ye ko non ko n bɛ wuli k'a kɛ tan i yɛrɛ bɛ tila ka maloya de u b'a bila k'i to i kelen to i kelen na i bɛ to i kelen na kɛ e ka dɔ fɔ n ɲɛna kɛ mali la sariya joli joli tɛla ɲɛ b'a jumɛn wale an ka exemple ta an yɛrɛ chauffeur kan depuis en 2020 ala ka ɲini Ibrahim Boubacar Keïta la ale tun ye jamanatigi ɲɛmɔgɔ ye kɔrɔ ye yanni a ka taa an delila ka taa grève dɔ la ka yira k'a fɔ an tɛ ka don AMO ni INPS la o y'a ye waati bɛɛ n'an ye grève kɛ ni problème min bɛ na o ye solution jumɛn de sɔrɔ o ko an ka chauffeur ka INPS ko ni comment on appelle AMO ninnu an ka a kɛ fɛn dɔ ye an b'a affilier mobili yɛrɛ document na o y'a kɛ ni bɛ mobili ta sisan voilà fo chauffeur kɛ ka AMO ni fɛn ninnu ka kɛ c'est la carte d'affiliation du compte à la sécurité sociale a bɛ éléments na voilà mobili pièce c'est devenu un document de transport o kɛla mobili donc mobilitigi jagoyalen don k'o ta wajibi bilen sariya o de fɔ parce que décret de don a bɛ décret le 0087-PRM du 2020 du 19 février 2020 a b'o kɔnɔ i y'a faamu donc ni mobili cahier dayɛlɛla n'a t'a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ mobili yɛrɛ minɛn dɔ b'a jɛ mais est ce que o sera k'a appliquer wa
mais a fɔla don min na jamanadenw an ye tigɛrɛ fɔ tigɛrɛ chauffeur fɔ. an ye tigɛrɛ fɔ ko an ta ɲɛna sisan anw yɛrɛ farala mobili document kan mobili tɛ se ka transporteur tɛ se ka transport kɛ yɔrɔ si la bilen n'a ma na a an kun kan. tɛ mais est ce que o appliqué la mais n'an wulila o kɛlɛ la sisan ko an bɛ taa grève la ou bien an bɛna fɛn dɔ kɛ ko jagoya k'an ɲininka dɛ i bɛ mɔgɔ mun ta kalama u b'a miiri ka fɔ an tɛ faso nin fɛ kuma wɛrɛ bɛ don a kɔrɔ. o de kosɔn n k'i ma ni sariya min talen filɛ nin ye sariya ɲɛnama de don mobili kelen pe bɛ se ka mobili naani don ni yɛrɛ bɛ jouer transporteur yɛrɛ kan se t'e min ye k'i ka mobili janya se t'e min k'i ka mobili bonya e tɛ doni sɔrɔ o a dɔn mobili minnu ka jan minnu ka bon olu de bɛ doni o de bɛ doni sɔrɔ bon ni se t'e k'i ka mobili kɛ ten dun mais Surubaja an y'a mɛn fana k'a fɔ ko jamana minnu dɔw b'an kɛrɛfɛ yan mobili ninnu bɛ boli ka bɔ olu fɛ yen o y'a sɔrɔ olu b'u cogoya la u ka ɲi nka ko n'u sera an ka dancɛw la ko aw b'o u charger ko k'u ta ka na n'a ye k'a sɔrɔ aw ka mobili déformelen ninnu kɔnɔ o ko bɛ ci cogo di. oui ne b'o de f'i ɲɛna anw ye chauffeur de ye n'i tɛ se i b'a jɔ yen de i b'i sen bɔ a la de. mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲini. mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲini kɛ i ta don wa e bɛ k'i ka denbaya dahirimɛ de ɲini o wajibi bilen de i b'a kɛ cogo di i bɛ fɛrɛ ka sa de a bɛ taa hali n'a bɛ bɔ ka bɛn n'i k'i faga kɔni i bɛ taa n'a ye de sinon se foyi t'i ye i k'a fɔ k'i ta kɛ c'est vrai mobili n'i y'a charger Dakar bi wɔlɔfɔw tɛ sɔn abada lazi k'a fɔ k'i ka mobili voli bɛna u fɛ ka na n'a ye o tɛ sɔn. o tɛ sɔn a ma o mais a volimɛ yɔrɔ b'o bolo an kɔni b'a bori de faamaw sigilen bɛ o b'a lajɛ la faute à qui faute tɛ transporteur ye faute tɛ chauffeur ye n'a ye min autorisé o de bɛ kɛ o. mais bi est ce que ni nin sigira sen kan i yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min na a bɛna fisaya aw ma wa ou bien a bɛna kɛ cogo di aw minnu chauffeur ye. bon e kɔni foyi man di namara in na n ta kɔ e mɔgɔ min bɛ ka taa plus de 80 tonnes ta n'a fɔra ko wa k'i ka mobili kɔnɔ ko peut-être ko 50 tonnes ou bien 60 tonnes b'i kun k'i ka taa n'a ye. o la a bɛ teliya. i kɔni i b'a dɔn kɔni a bɛ fɔ i yɛrɛ la ala ni doniba ta nin kosɔn yɛrɛ hali chauffeur yɛrɛ tɛ denkɛ sɔrɔ la bilen. cogo di aw kɔw t'a di yan. an ko b'a se ka di cogo di. mali n'a ye kuma fɔ dɔw tiɲɛ don ja. a ma nkalon tigɛ dɛ mobili bori ye fɛn dɔ ye ni mɔgɔ min t'a ɲɛdɔn i b'a miiri k'a fɔ ko an sigilen don mobili kɔnɔ ko wa k'a bɛ ka taa mais je te jure que nin mobili ba in i sigilen b'a kɔnɔ i bɛ ka bori foyi nege t'i nin na o de kosɔn ɲɛ bɛ chauffeur la n'a ye mobili jɔ yɔrɔnin dɔ la k'a jigi jeli bɛɛ ka kala dusukun tɔɔrɔlen kunkolo sɛgɛlen don n'i ye kuma fitinin fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ balawu ye parce que tɔ foyi t'a la a concentré tellement k'i b'i concentré i bɛ nin équilibre bɛɛ de lajɛ k'i concentré dɔɔni ka na mais c'est de taɲɛ an tɛ se ka fɔ an ta kɛ. ka gɛlɛ bɛrɛ. n'an ko an ta kɛ sariya jumɛn b'an bolo k'a fɔ an ta kɛ. mais e yɛrɛ bolo bi pour que a ka se ka lawaleya mun ni mun kan ka kɛ parce que ko sisan ko an ka jamana kɔnɔ fɛn caman bɛ fɔ a tɛ se ka lawaleya est ce que aw jɔyɔrɔ bɛ aw la pour que a ka se ka lawaleya ani faamaw kan ka mun kɛ pour que nin sen ta nin kana na bila kɛrɛfɛ komi an ɲɛ b'a la u girinna ka wuli sen u ye ɲɛfɔliw k'a la kuma o kuma u bɛ télé la directeur yɛrɛ bɛ wuli k'i jɔ ministre yɛrɛ bɛ a kuma fɔ yɔrɔ caman u ye communiquéw kɛ ka sensibilisation kɛ e bolo mun kan ka kɛ ka far'o kan a kana na dabila pewu. Kasum o tɛ ko gɛlɛnma ye o n ko visite ta yɔrɔ bɛ yen. visite bɛ yen. jɔn de b'u permettre ka visite d'u ma n'a fɔra ko mobili jan tɛ taa bilen n'i y'a ye a taatɔla ye aw de ye visite d'a ma a ka transport bɛ bɔ min o mun b'a la k'u b'a tigɛ a ka transport bɛ bɔ olu yɛrɛ de bolo ye o. faama minnu sigilen bɛ sirakun na dun. olu fana sen b'a la mɛnɛ. mobili bɛ tɛmɛ olu la cogo di. donc f'olu bɛɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ. o de don. visite ka k'a kɛcogo la. minnu jɔlen don n'a fɔra ko hors gabarit tɛ don tuguni jamana kɔnɔ olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. c'est tout. bɛɛ ka se ka faamu bɛɛ ka se ka i ta kɛ quoi. a banna. n'a kɔni ni hors gabarit kɔni tɛ n'a kɔni tabaliya bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye. i n'a fɔ a bɛ se ka jouer jamanadenw kan. u y'o de fɔ ko k'a bɛ sira tiɲɛ a bɛ aw yɛrɛ fana degun aw minnu ye mobili bolilaw ye ani fana an ka jamana fana lamini bɛɛ lajɛlen bɛ sariya min kɔnɔ nka anw de tɛ k'a kɛ anw fɛ yan mɔgɔw bɛ na n'u ka mobili fana u b'a don an ka jamana dondaw de la k'a kɛ an ka hors gabarit kɔnɔ ka don n'an ka jamana fana kɔnɔ a n'a kɔlɔlɔw caman bɛ ɲɔgɔn na accident kow b'a la i yɛrɛ ye min fɔ hali aw yɛrɛ ka degun bɛ sɔrɔ a sira a ko dɔw fɛ. bien sûr bon
sira tiɲɛni kɔni a kɔlɔlɔ kɔni bɛ yen u b'a la ko pɔw bɛ sira tiɲɛ c'est vrai pɔw bɛ se ka sira tiɲɛ mais tuma dɔ fana an b'an yɛrɛ ɲininka est ce que an ka sira ninnu bɛ k'a dilan k'an k'a dilan cogo min na wa. dɔ fana y'o ɲininkali kɛ ne la minɛ. voilà. maliyɛn dɔ yɛrɛ bɛ Etats-Unis ale yɛrɛ y'o fɔ ale ko ale sɔnna minisiri ka kuma ma ko tiɲɛ don hors gabarit ko mais k'ale fana bɛ fɛn kalama an ka siraba dilan fana na ko fɛn minnu fana bɛ bɔ épaisseur minnu fana bɛ bɔ k'an fana ka siraw t'olu bato. voilà parce que an fɛ yan mɔgɔ kan ka jateminɛ tile ka farin ni mana cɛla ka tɛmɛ bɛlɛ kan o ye kɔlɔlɔ dɔ ye mobili mana yɛlɛ kan dɔrɔn hali n'i y'a kɛ voiture o bɛ yɛlɛ ka taa di. o bɛ yɛlɛ. bon est ce que épaisseur min bɛ di sira yɛrɛ ma est ce que u b'a contrôler k'a yira k'a fɔ ko parce que an bɛ taa jamana caman na an b'a ye sira bɛ dilan position min na a n'an ta kelen tɛ. sira bɛ dilan position min na a n'an ta kelen tɛ. anw de fɛ yan goudron kura bɛ dilan samiya kelen kɔnɔ i bɛ borila ɲɛ bɛ bɔgɔji bilen bɛ ka bɔ goudron na. Segu sira yɛrɛ y'o misali ye. donc ko bɛ fɔ cogo di mɔbilibaw ye tiɲɛ kɛ mais i b'i ka jamana dilan ni min ye. voilà i b'a lajɛ. minnu fana bɛ goudron baara kɛ o fana ka lakɔlɔsi sisan. c'est ça parce que n'i y'a jateminɛ Mali la port tɛ yen parce que fo mɔgɔw ka fɛn dɔ de faamu. n'i y'a tuma dɔn an chauffeur bɛ dimi ko ayi ko mɔgɔ t'an jate ne delila ka kuma dɔ fɔ n t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ k'a faamu n'i ye mɔgɔ dɔ ɲininka o b'a miiri k'a fɔ ko ayi i ye permis ta i ka baara de don ayi i ka baara don mais i bɛ ka fɛn dɔ de ɲɛ faso ye surasiw filɛ a y'a yɛrɛ nin de ta ka taa don surasiya la o ka formation ka tila ka marifa ta a bɛ sara o mais a bɛ ka nin de di ka jamana nin kunba bɔ fo a ka dɔn an ye de école maître bɛ ten baarakɛla bɛɛ bɛ ten mais bɛɛ ta ka dɔn i ye. donc aw ta se ka dɔn aw ye. a bɛ dɔn cogo di Mali yɛrɛ filɛ et depuis e ka sun yɛrɛ bɛ yen i delila ka ye don jumɛn ko wayi ko san dɔw banna ko wayi ko jamana ɲɛmɔgɔ ou bien ministre de transport ou bien ministre de la sécurité ou bien ministre dɔ fɛn dɔ ka waleya Mali kɔnɔ ka chauffeur wele k'a fɔ nin san banna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka chauffeur fo depuis e bɛ Mali kɔnɔ e delila k'o ye. u b'aw ka mobilitigiw de fo u t'a aw fo. o n'olu de bɛ ɲɔgɔn ye tuma caman mais u bɛ ɲinɛ aw kɔ. bon donc k'a dɔn k'a fɔ anw cɛsirilen don bi bi in na n'i ye Kɛɲɛba sira ta k'a lajɛ. n'i ye sira tɛ yen i b'a fɔ ko Kɛɲɛba de. d'accord Kɛɲɛba tagali kana fɔ sira kɔni sira kɔni. n'i ye Kɛɲɛ ta k'a lajɛ. o ka jugu a tɔ bɛɛ ye. bɔ yan k'i bɛ taa Kuriba nin Segu bila dɔrɔn. a fɔ k'i bɛ taa Moti bien i bɛ taa Gawo. sira tɛ yen o. mais diɲɛ don o don an bɛ ka nin dingɛ ninnu cɔki a bɛ na cogo di maa mun b'o k'olu kɛ a dun ko jamana ni économie fanba bɛ reposer transport kan. parce que port t'an fɛ yan. port tɛ yen bon mɔgɔ mun b'o corridor ninnu kan mun b'o liaison kɛ an ko bi bi in na n'i ye sira in jateminɛ moi tuma dɔ ne bɛ question poser ma est ce que Mali yɛrɛ kɔnɔ an ka gouvernement kɔnɔ na est ce que sariya dɔ bɛ yen min talen don k'a fɔ ko wa nin de bɛ occuper saraba yɛrɛ la n'a bɛ fɛ ka dégrader dɔrɔn entretien kan ka k'a la yɔrɔnin kelen est ce que o bɛ yen. o ɲininkali kan ka kɛ. parce que sira bɛ dingɛ bɛ bɔ sira la k'a sɔgɔ a bɛ to i n'a fɔ a bɛ dépraver complètement a tɛ dilan. mais bi u kɛlen ka nin yamaruya in ta tiɲɛ dɔ a kɔlɔlɔ ni a fɛnw fɔra aw bɛna nafa dɔ sɔrɔ a la. an bɛ nafa kelen bɛ min sɔrɔ la fo n'a kɛra an tɛ doniba tali min kɛ sa kɛ o t'a nafa belebele ye sa wa ni doni bɛrɛ bɛnna o fɛnɛ ko tɔ kɔni. o se ka to aw bɛ lafiya. aw fɛnɛ bɛ lafiya o la. ni mɔgɔ min ye kabakuru ta k'a da i tɛgɛ kɔnɔ a ko o ye kilo 10 ye n'a bɛ k'i tɛgɛ jigin yanni i se yɔrɔ cɛ a tɛ digi la wa. a bɛ digi la. n'o ye dɔɔnin bɔ o poids la ka kɛ kilo 5 ye n'a fɔ i la dɔɔnin dɛ. i bɛ se k'a minɛ ka taa n'a ye. voilà. ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna min ye Sulemani Kumare ye Sinacor secrétaire général adjoint ale de b'an bolo yan bi Sulu Bajɛ i ka bɔli la yan kɔsa in na i ye fɛn dɔ fɔ o ye chauffeur yɛrɛ ka hakɛ ko ye su in na fana i da turu a dɔ la min ye k'a fɔ aw ka lakodɔnni baaraw hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ kuma caman min ye mobilibatigiw ye olu bɛ lajɛ kɛ k'a fɔ nin degun ni nin degun ye san kɛra ta munna tɛ aw don olu la aw yɛrɛ fana ka taa aw kunkan ko kuma fɔ aw minnu yɛrɛ ye mobilibolilaw ye. n t'o k'o de fɔ anw ma jate de o. aw dun de bɛ sira ninnu bɛɛ kan o. anw ma jate anw jatilen tɛ
mali chauffeur ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnnen bi ka syndicat de ma mais syndicat yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ kalo tɛ bɔ kalo la ka bin n bɛ k'a fɔ écran de sanfɛ ministre bɛ se k'a vérifier n'an ma lettre de rappel dɔ ci ministère la DNT la u k'a lajɛ convention collective dila mali chauffeur ma an y'a tila mobilitigi ninnu caman ni ɲɔgɔn cɛ mais u ka sira t'a la u ta de y'u ka mobili ye soit i b'a kɛ olu ɲɛnata de ye ka sɔrɔ mobili ninnu ka bon dɛ o prix ka ca dɛ est ce que maa jumɛn bɛ sɔn ka miliyɔn 50 jɛ ou bien miliyɔn 100 ta k'a d'i ma ko taa nin di Kayi k'a sɔrɔ a ma lajɛli sira bila a kan a bɛ fɛn dɔ bila a kan minɛ a b'a dɔn n'a y'a miliyɔn 100 jɛ d'i ma tɛ problème don dɛ non ni i ma bin sira la dɔ bɛ bin ka sira la kɛ mais mobili ninnu dɔw bɛ miliyɔn 100 a kɔnɔdonni ye joli ye miliyɔn joli ye e t'o tigi fa dɔn e t'o ba dɔn e kɛn bɛ k'o kalifa o la e fana bɛ dɛsɛ fana k'o sara sarako in ne ko tiɲɛ de don k'a fɔ ko aw caman tɛ sara mais ni sara ye fɛn k'i bɛ bolola sɔnna na a tɛ taa INPS la a tɛ taa foyi la yɔrɔ si ne bɛ se ka souhaiter n bɛ souhaiter dama dama de dɔn Mali kɔnɔ yan RMO b'a la mun ye Sarwal chauffeur ye comme olu ye bureau d'emplacement mɔgɔ de y'olu di olu bɛ sara banque fɛ an bɛ tuguna fo nin yɔrɔ in na yan Seydou Natumɛ parce que an ye grève dɔ k'ale fɛ k'a fɔ a ka mɔgɔw don AMO ni INPS ale a sɔnn'a ma donc depuis o don fɔ sisan ale ka chauffeur u bɛ sara ɲɛnama ta wa u bɛ banque la u bɛ sara AMO b'o la INPS b'i la GDC fana n bɛ fama ale ma waati min na ale fana bɛ ten Suyati fana tun y'a daminɛ mais kɔsa na n y'a mɛn fana ko ale est ce que bon i b'a sɔrɔ ko de yoboyobalaba bɛ fɛn jumɛn don i b'a sɔrɔ sugu cogo don voilà bon olu société dama dama n kɔni b'u ta kalama sinon tɔ si t'a la a si ni min yɛrɛ ye da maga a ko la i bɛ bila ka bɔ baara la de mobili sugu bɛɛ kɛ an y'a fɔ o tumana aw bɛ nin kariba boli ni nin donibata ni nin fɛn bɛɛ la sara jɔn yɛrɛ ta aw ye fana mais i kɔni b'a dɔn kɔni an tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ si ye sara jɔlen ɲɛnama yɛrɛ tɛ yen convention collective ye min fɔ an y'a ɲini an y'a sɔrɔ i y'a faamu ça a été paraphé par le tribunal du travail DNT b'a kalama SEMTER b'a kalama an y'a tila mobilitigiw ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka mɔgɔw dɔ la fɔ n'an taara ka taa mɔgɔ min préavis sɛbɛn ka taa mɔgɔ min ka mobili jɔ diyagoya wa n'a ye protocole accord dilan k'a d'a ma ko hɔn sɔnna o t'a bannen ye dɛ a tɛ lawaleya dɛ a dan ye mobiliw ka wuli de mais mun de b'o kɛ munna aw ka laɲini yɛrɛ tɛ se ka sabati mun de la est ce que a ma se don la aw fana ka wuli k'aw jɔ ka taa fɔ ministre ɲɛna k'a fɔ ko dɔ kɛra ten u k'a lajɛ yaasa aw fana ka don aw ka hakɛw kɔnɔna na parce que aw fana kulu mana don INPS ni fɛn na n'a bolo a ka fisa jamana yɛrɛ ma fana o mais ne tɛ k'o de fɔ n ko Mali ye jamana dɔ ye sariya de bɛ fɔ a bɛ ta k'a da ye an t'a dɔn mun kan ka nin suiviw kɛ an t'a dɔn o bɛ fɛn de sɔrɔ a la wa ou bien o mago de t'a la ou bien o yɛrɛ ta ye mobili ye kɛ voilà la question reste posée parce que a bɛ se ka k'o fana n'u yɛrɛ ta ye mobili o t'a contrôler o parce que bi i bɛ baara kɛla mɔgɔ dɔ fɛ a bɛ n'a fɔ ko i tɛ baara la i y'a faamu sariya foyi ma ta chauffeur yɛrɛ nɔfɛ k'a fɔ ko nin ye sariya dɔ de ye ko a kan ka kɛ chauffeurkɛ ye ko mobilitigi yɛrɛ bɛ sɔn a ma o bɛɛ fɛ de ko i bololasɔn de n'a bɔra damadɔnin na a banna parce que a tun bɛ caman kɔnɔ ko Mali simiki ko n'i ye mɔgɔ sara 8000 k'o de ka ɲi ko ka sara ka jigin 8000 dugu ma k'o man ɲi donc n'u ye dɔɔnin fara 8000 kan dɔrɔn u b'a fɔ ko olu bɛ sariya kɔnɔna na k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ i bɛ mobili ni valeur de lajɛ i bɛ baara ni degun de lajɛ mais Sul Bajɛ est ce que aw ma se aw yɛrɛ k'aw ka tɔnw ladɔnniya nin na aw ka sigi aw ka kuma don kelen aw ka taa minisiri yɛrɛ fɛ yen Sinakɔrɔ bɛ ka jama ka ca cogo min na bi kuma tɛ an ka jamana donni n'an ka minɛn fɛn fɛn bɛ bɔ kɔkan ka na aw ka tɔndenw de b'a ko bɛɛ lajɛlen kunna a ma se aw k'o waleya kɛ wa n bɛ k'o de f'i ɲɛna an y'o waleya mun kɛ a ka ca minisiri ni bɛ Faso Kulubali de bɛ yen bi depuis a bɛ directeur la DNT la i y'a faamu a b'a kalama fo k'a kɛ minisiri ye fo k'a kɛ minisiri ye a b'a kalama a yɛrɛ b'a dɔn
an ye taama min kɛ an ye gɛrɛbɔ hakɛ min kɛ an ye sigi k'a fɔ hakɛ min kɛ a b'a kalama donc ko kura tɛ ko kura tɛ depuis 2016 an bɛ ni problème na fɔ bi n'o ma ɲɛnabɔ est ce que aw ka ko wɛrɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ bon voilà parce que aw ka fɛn bɛɛ dulonnen don sara de la ni sara tɛ yen voilà ma lakodɔn i bɛ baara kɛ ten a bɛ se n'i sara fana a banna bon min ka gɛlɛn nin bɛɛ la fo k'a dɔn bi e bɛ ka chauffeur sara ɲɛnama t'a ye jamana ko ka mɔgɔ don amu ninnu na amu ninnu bɛ bi a bɛ caman de ta denbayatigiw ka ko la e bɛ se ka kɛ voyage la wari ɲɛnama yɛrɛ t'i kun mais ni i welela k'i to mobili bori la n'i ye mobili jɔ kɛrɛfɛ ka lamɛnni kɛ ko den man kɛnɛ jigiya dɔ b'i ye o mais ni ninnu e tɛ ninnu kadraju kɔnɔ jigiya jumɛn b'i ye n'a fɔra ko k'i to yen ka wari de ɲini kɔnɔkan man na wa ka gɛlɛn dɛ i bɛ baara kɛ cogo di ka gɛlɛn an bɛ segin ka na an ka baabu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a fɔra ko hakɛ dɔ de bɛ kɛ mobili la janya ye hakɛ dɔ ye min ye a bonya fana ye hakɛ dɔ ye pinɛ hakɛ est ce que olu bɛɛ de b'a la ou bien u y'a dan tigɛ cogo di a ko bɛna kɛ cogo di yɛrɛ wa o ye hakɛw di a la janya hakɛ b'a la bonya hakɛ b'a la ɔ ni i y'a dilan ka kɛ sie 6 ye ɔ n'i ye 3 tigɛ a la a tɔ tɛ to 3 ye sa wa n'i ye 2 tigɛ a la a tɔ tɛna to 4 ye ni min ta tun ye 3 ye o bɛ taa nɔ na ye kɛ mais lawaleyali la est ce que aw bɛna se k'a fɔ ko komi faamaw ye nin fɔ aw ka lafiya kama n'a ma ko ye aw tɛ mobili boli wa bon o bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ o tɛ se k'a fɔ parce que o bɛ bɔ i yɛrɛ kelen na sa wa ou bien syndicat de bɛ na o baara kɛ oui o ma baara kun di syndicat ma o a bɛ ministère de bolo a bɛ ministère de bolo ni ministère de tun ko sisan ka syndicat de chauffeur wele k'aw ladon a ko la k'an ladon a kɔnɔ k'a jira k'a fɔ aw ye chauffeur ye an tɛ fɛ bilen mobili n'a ma tigɛ a kana boli o tun ye lettre circulaire dɔ bɔ k'o d'an ma a bɛ se k'o to mobili kɔnɔ o donc o lettre circulaire b'an bolo sisan an fana b'a jira an ka chauffeur bɛɛ lajɛlen la ni cɛ ni donna mobili kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ nin hakɛ ye min kan ka da i kan fana donc majɛ bɛ baara la sa kɛ bon o kɔni comme o ye saranganali dɔrɔn de kɛ k'a fɔ aw ɲɛna nin hakɛ ni nin hakɛ don a man ka tɛmɛ nin kan aw fana ka se ka u dɛmɛ a baara kɔ voilà o y'o min fɔ an bɛ baara kɛ n'o ye o y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ko k'a f'u ye an fana b'a fɔ ten n ko mais papier m'aw yamaruya k'aw yɛrɛ don a la k'aw y'a kɔnɔna na o m'o d'aw ma o m'o d'an ma o b'u yɛrɛ bolo voilà o b'u yɛrɛ bolo syndicat in bɛɛ de don wa ou bien aw dɔrɔn an bɛɛ don a ma di mɔgɔ si ma k'a fɔ ko wayi ko e ka taa nin e ka a yamaruya filɛ nin y'a bolo a ka kɛ tan ayiwa Sule Badian i b'a dɔn k'a fɔ ko chauffeur ka problème ka ca a ka ca min ye nin waati laban in na ye an y'a ye k'a fɔ a ka mɔgɔ caman bɛ damakasi la sira caman na kuma tɛ Kayi kɔni sira kɔni ne yɛrɛ an sɛgɛnna a kuma la sira wɛrɛw bɛ ka fɔ nin wagati in fana na tuguni yalama jɛkulu sɛndikaw yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan yaasa o ko dɔw bɛ se ka lajɛ gouvernement fɛ parce que a bɛ minɛnw nali gɛlɛya o ye tiɲɛ ye mais aw fana degun b'aw kan la oui sira dilanni ko tɛ wa fo sira in ka dilan de hali n'i ye mobili tigɛ fo sira ka dilan tuma caman ne b'a fɔ mɔgɔ b'a miiri n'i ye kuma dɔ fɔ ni mɔgɔ m'a faamu o b'a fɔ jamana yɛrɛ sécurité premier fɔlɔ o ye sira de ye i y'a faamu fo sira de ka dilan ka ɲɛ hali n'a fɔra sisan ko kɔlɔlɔ dɔ bɛ ɲɛfɛ bamaci wali dɔ ka fɛn sisan ko maaw ka wuli mobili la ka taa a bɛ se waati jumɛn banabaatɔ dɔ mana kɛ Kayi sisan avion tɛ yen ko ka da ambulance kɔnɔ ko k'o secourir o bɛ don yan don jumɛn hali sunkalo nin kɔnɔna na n'a fɔra ko mobili quantité malo quantité ou bien sukaro quantité tulu quantité jaba quantité mun kan ka don ka bɛn sunkalo ma nin waati na a bɛ don cogo di e mana bɔ Kɛɲɛba sɔgɔmada fɛ fɔlɔ la sira ka ɲi a bɛ taa fɔ tuma dɔ ko 16h e bɛ Bamakɔ yan mais bi n'e bɔra Kɛɲɛba i tɛ se yan bi dɛ sini ye lahala ye fɔ sinikɛnɛ tile 2 Kayi fana bɛ ten
Bamakɔ Keɲeba. Chauffeur de bɛ soli ka bɔ Keɲeba depuis 4 heures a bɛ sigi mobili kan n'i ma janto kɛ a bɛ si Kogofata a tɛ kati sɔrɔ kari kɔni ka teli o mais kari n'i ma bɔ yen fayiri fɛ n'i kɔni bɔla yen ko 10 heures 8 heures n'i ma station kɛ tɛ don Bamakɔ yan parce que su bɛ ko ni sira Sɛbɛkɔrɔ a b'a fɔ ko 18 heures sera ko sira datugura la ɔhɔ donc dɔw bɛ préférer ka si Kita c'est un manque à gagner pour le pays. Mais nin bɛɛ la aw bɛ fɛɛrɛ jumɛnw de kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ aw bɛ taa yɔrɔ caman dɛ. A bɛ ten. Aw ka mɔgɔw bɛ fan caman aw dun bɛ kule la fana ko sira man ɲi don o don chauffeur bɛ mobili dɔ ci ne ma ko n ɲɛ b'a la ko an bloquelen don don o don hali kunu petini dɔ ye dɔ ci Kayi sira in mɔgɔw bloquelen kun don sira ka bɔ Bamanciw fana sen b'a la siratigɛlaw fana sen b'a la sisan tuguni an y'a ye olu fana nana don ko in na tuguni. Oui bon Bamanci wale ninnu filɛ o tɛ bi la ko ye hali ni sira dilanna olu bɛ yen ka kɔrɔ olu ko ninnu u bɛ yen n y'o de fɔ sécurité ye fɛn dɔ de ye fɔ a plan ka taa mais comme n'i bɛ kuma n'i ye jamana wɛrɛ tɔgɔ don babu la a ka gɛlɛn a bɛ kɛ sinon an y'a ye jamana dɔw kɔnɔ k'an to Mɔbiliburu la a jamana duguden dɔ tun bɛ yen i b'a ye waati bɛɛ Bamaci wale bɛ yen waati bɛɛ Bamaci wale bɛ yen mais o jamana ɲɛmɔgɔw dɔ nana sigi k'a yira mairie gouverneur commandant commissaire a CBU dugutigi aw ka lamini nin kɔnɔ yan n'an y'a man tulo la diɲɛ don o don ko Bamaci wale kɛlɛ yan aw ye min ɲini a y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ y'o fɔ dugu ɲɛmɔgɔw ɲɛna ten n togo la tan mais est ce que o dugu ne tulo famana k'a mɛn ye ko bɛnkɛla mɔgɔ kan dɛ mais puisque an ta nin ko wɛrɛw donn'a kɔnɔ donc a tɛ faamu bon ni sira fɛnɛ ka ɲi i b'a ye i bɛ se ka échapper fɛn dɔw la ni sira dun man ɲi dun a ka gɛlɛn parce que sira bɛ o b'a to yɛrɛ i bɛ se ka taa k'u dan donc n'o ko mobili de bɛ ka sira ninnu tiɲɛ an ma ban ko mobili tɛ k'a tiɲɛ dɛ u sen bɛ se ka k'a la nka olu dɔrɔn tɛ voilà donc mobili ninnu ka tigɛ sira k'a dilan tugun an k'a lajɛ a bɛ an k'a lajɛ mais ne kɔni b'a dɔn an ka sira nin fanba a tɛ ka dilan ka ɲɛ de mɔgɔ caman y'o fana fɔ minɛ ko sira problème fanba ye o ye an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na fana min ye sira ye a fɔra ko aw ka taxiw sara digitalisation k'o ta na sira fɛ o ko bɛ cogo di bi o nana mɛn ni kɔlɔlɔ wɛrɛ de ye o cogo di n bɛ n da sonya k'a fɔ yan i b'a dɔn tuma caman bɛ an bɛ mot dɔ avancer an b'a fɔ ko tracasserie routière n'i ko ko tracasserie routière i ye faama mun bɛ taa sira la i kan b'olu de ma i m'a faamu mun bɛ t'u sigi sira la voilà mun bɛ t'u sigi sira la ko ka cahier lajɛ ka fɛnw lajɛ i b'a taa sɔrɔ i kan b'olu de ma mais tracasserie yɛrɛ bɛ na cogo di an bɛ fama an b'an ka Mɔbiliburu kɛ k'a ban yan waati min na dɔrɔn pneu usé 3000 francs nɔpɔ de sécurité 3000 francs mauvais champ ninnu bɛ na 6500 carte transport permis 6500 carte grise ninnu 6000 comment on appelle 6500 visite ninnu n'a ɲɔgɔnnaw est ce que ni et puis 24 heures i mana récit ta o récit c'est quoi n'i ka carte transport permis la sisan Kayi i bɛ ka na Bamakɔ tu as 24 heures ka na yan parce que i y'a infraction sara ka ban donc i b'o sara hali n'a fila le permis i b'o sara 13000 i b'a ye kɔlɔlɔba t'o la o y'o fila ye i tɛna fɔ abada ko jɔ n ka arranger parce que n'i y'a arranger sira la dɔ wɛrɛ b'i minɛ ɲɛfɛ bidun n'i ko visite ko 18500 carte transport 18500 infraction o de ya infraction a ma ni forfait kɔnɔ pneu usé 6000 francs i ye fɛn dɔ de kɛ parce que n'i ye ɲɛmɔgɔw ɲininka sisan olu b'a miiri k'a fɔ olu ye nin min kɛ nin ye maaw bɛna a lajɛ ka mobili ninnu bila en bon état k'u ka visite ka kan ka kɛ cogo min na o tɛna sɔn bilen ka mobili sans visite bori o tɛ mobili sans visite bɛ mɔgɔ sɔrɔ cogo di e bɛ se ka bɔ Kayi i n'a fɔ sira cɛnni min filɛ nin ye sisan mobili donnima
dédouanement b'a la fond b'a la e kana kayi sisan ka 3 jours kɛ en 6 jours e ka visite kan ka ban e ka dédouanement ka ban ka to 3 jours est ce que sira min bɛ position min na bi e bɛ se ka mobili boli pendant 3 jours ka don Bamakɔ yan wa bon o visite bɛ ban k'e to sira la mobili chargé bɛ visite passer o tɛ se ka visite passer n'a fɔra ko ka donni jigin n'a fɔra ko e ka distanciation kɛ ko 18 500 e ka 4 transport fila permis la ou bien e ka 4 visite fila permis don tu paies jusqu'à combien 37 000 o yɛrɛ bɛ se ka bɔ transport la k'i bɛ évoluer wa o tɛ basi fɛnɛ ye nin bɛɛ an ma nin fɔ fɛ nin ko bɛɛ kɛla an ka transporteur fɛnɛ sigilen ɲɛna maa si ma se ka taa transporteur si ma se ka taa fɔ ko tiɲɛna ko a tɛ se ka bɛn pour que k'a dɔn k'a fɔ parce que a kɔlɔlɔ dɔ fɛnɛ ye min ye hali gouvernement yɛrɛ bolo i ka ne minɛ sa ko 18 000 k'o ye digitalisation ye mais ne b'a dɔn ko 3 000 bɛ se ka arranger kɛ dun wala ne n ka bɔ de ma donc ne b'o arrangement kɛ ka taa kɛ voilà donc n'i ye o arrangement fɛnɛ kɛ yani gouvernement k'a miiri k'a bɛna sɔrɔ kɛ ale bɛna perdre a la yɛrɛ de parce que ale minimum tun b'a n'a tun bɛ se k'o sɔrɔ a t'o sɔrɔ tuguni mɔgɔ bɛ taa sira dɔ in fɛ voilà parce que i bɛ mun de miiri sisan o de kosɔn a b'a fɔ ko poste gɛlɛyala poste gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o gouvernement ye fɛn dɔ placer sisan ne yɛrɛ sigilen bɛ yen e ka sun ye agent ye ne ye chauffeur kɛ ye ne nana se yen i y'a fɔ o ye tiɲɛ a bɛ yen ne bɛ k'e deli sisan e k'a nɔgɔya fɔlɔ la ne bɛ 200 kɛ k'o delili kɛ u bɛ ka 400 kɛ 400 jɔda de t'o la bilen n'olu taara la taa fo 2,000 ni 3,000 ni 6,000 ni kɔ la a ka ca ok mais exemple dɔ d'i ma sisan ni gouvernement tun bɛ fɛ ka to ko wa ko peut-être k'u bɛ fɔ a jigin de fa an tun ye min ɲini u fɛ toute infraction confondue o ka cumuli kɛ peut-être 6 000 n'i y'o ta siɲɛ kelen o bɛ t'i ka voyage la ka na n'i y'o ta siɲɛ kelen n'i bɛ ka na n'i y'o ta i mana se yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ i b'o yira i y'o sara a banna mobili joli bɛ tɛmɛ tile kɔnɔ mobili joli bɛ don tile kɔnɔ o bɛ fɔ o ka di gouvernement yɛrɛ la yɛrɛ yɔrɔ a bɛ wari sɔrɔ yɔrɔnin kelen ou bien non da ka di olu yɛrɛ la yɛrɛ parce que mobili o mobili mana na o n'o ta ka don ou bien ni minnu tɛ papier dafalen tɛ olu bɛ se k'o kɛ o bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ ka taa n'u sen fila ye wa a bɛ fɛn mais munna u bɛ ninnu sɔngɔ ninnu sigi u t'aw ɲininka munna u t'aw yɛrɛ ɲininka parce que n'i y'a ye k'a fɔ digitalisation ko in kɔni tiɲɛ na u kan k'o lajɛ parce que transporteur Mali taw don yɔrɔ wɛrɛ taw don bɛɛ bɛ k'a fɔ ko a sɔngɔ ka ca et puis mɔgɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ tɛ digitalisation in sara o sira in fɛ dɛ 18 000 kɔni non gouvernement tɛ se k'o sɔrɔ hali voiture bolila t'a sara Kasum e ne fila sigilen bɛ e ka bɔ sa e ka visite ka ban yanni yan cɛ o k'a fɔ i ma ko feere e k'i kun bɔ ka polisikɛ lajɛ e bɛ sɔn ka wele k'a fɔ ko n ka cɛ ko a lajɛ nin de bɛ n bolo sini n bɛ visite kɛ et puis problème gɛlɛma ye min ye mobilitigiw y'i sigi ka nin lajɛ u ma kuma mais depuis lawale la u bɛ fɛɛrɛ kelen min di chauffeur kɛ ma o u ma foyi fara aw ka fɛɛrɛ kan foyi ma fara fɛɛrɛ kan n'i bɛ taa i bɛ taa n'i tɛ taa i b'o to yen n ko de ye kɔlɔlɔ ye mais olu yɛrɛ m'a dɔn ko dɔ farala a kan ko digitalisation ye dɔ fara a kan olu ka sira de t'o la minɛ baara nin i b'a kɛ de mais ne ko nin bɛɛ la o fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ parce que n'i ye chauffeur ɲininka digitalisation problème olu ye mobili mana surcharge kɛ o problème ye olu ye mobili mana bi panne o problème ye olu ye marchandise ma se o problème ye olu ye mais mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kan ka aw ma jigiya olu ta aw da don nin si la olu ta aw jate nka olu bɛ fɛ dɔrɔn minɛnw ka na a ka s'a secogo la aw ka mobilitigiw fana olu fana a bɛ komi aw de ta ye mobili ye nka a tɔnɔ foyi tɛ se aw ma quoi ne bɛ ka aw ye ten de. pour que o de ka kɛ sisan nɔgɔya la an ka ministère du travail de kan ka an ka fɛn ninnu a wajibiya u kan dɔrɔn. parce que aw ta bɛ ko Musa ni ta ye kɔmɔ in kan ni kɔmɔ bɔra k'a ka boli k'i dogo. bi bi ne yɛrɛ ka fonctionnaire lajɛ fɛn bɛɛ bɛ k'aw ye. caman bɛ k'u ye mɛnɛ. caman bɛ kɛ dɛ hali sosara bɛ d'u ma. Anw tɛ fonctionner ça même si c'est le secteur comment on appelle informel a fana k'a lajɛ dɔrɔn ka dɔn fana ko an ye jamana an bɛɛ le lié bɛ ministère du travail kelen na o. non dɔ kan ka fɔ aw ye mɛ tiɲɛ na a ka da hali convention ma u kan k'a lajɛ k'o don ba la kuma tɛ min ye papier bɛ jatelen don mobili papier fɛ ka ban u kan k'o lajɛ gouvernement yɛrɛ man ka sɔn yɛrɛ o ka kɛ o sɔsɔli yɛrɛ o man ka sama yɛrɛ parce que o tama fɔlɔ yɛrɛ ye gouvernement yɛrɛ ye o. na aw donna AMO ni INPS ninnu ni fɛnw na o tɔnɔ ye gouvernement yɛrɛ ye fɔlɔ
parce que ale de b'a tɔnɔ diaba sɔrɔ papier tali ni fɛnw na olu de b'o sɔrɔ o ka tɛmɛ ka bɔ yen fana aw bɛ jate mɔgɔ fɛ minnu bɛna taxi ni fɛn tɔw sara ka tila k'a wari ladon jamana de kun ne hakili la o da ka di olu la olu yɛrɛ de kun kan ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ a karisa n'a ka mɔbili ni mɔgɔ min ka mɔbili ma fɛn na a y'a minɛ mais i ye min fɔ mɔbili tigi de dɔnnen tɛ sa o. bon mɔbili tigi kɔni dɔnnen tɛ mais an kɔni bɛ min dɔn an kɔni ye san 5 an ye kumana ka fɛn bɛɛ fɔ transition nana an y'a ye transition de don an ka lettres to ka lettres sɛbɛn ka ci ka to ka lettres sɛbɛn ka ci n'ala sɔnna ma comme olu ye transition ye cogo cogo u n'a lajɛ mais puisque o tɛ k'a lajɛ an kɔni an b'a tun bɛ ka fɛn dɔ kɛ sunkalo na mais an y'a ye o tɛ ko ɲɛnama ye n'an tun y'an ka préavis déposé ka taa grève la sunkalo na a tun b'an fa dɛ a tun ka ɲi charbon yɛrɛ tun tɛ na o an ye o de jateminɛ donc n'ala ye sunkalo ji ɲuman bɔ comme an ye lettres sɛbɛn ka lasɔminiw kɛ ka fɛnw ɲɛfɔ ka dɛsɛ k'a yira la k'a fɔ a kan ka appliquer cogo min na nin fɛn kelen de bɛ anw bolo bi ni y'aw ta ye min y'an ta ye k'an don an b'o ni INPS la baarakɛla kelen-kelen bɛɛ ni jamana sariya don k'a kan k'a kɛ a ka kan ye ka tila an ka convention ye min fɔ baara ka kɛ ni o cogo ye mais puisque o tɛ k'a kɛ jamana dun sariya sɛbɛn de y'a fɔ ayi ni fɛn min kɔni ye sariya ne bolo o ma se kɛlɛ yɛrɛ la o voilà olu yɛrɛ tun kan ka fɔ ko a ye nin kɛ ninnu ye et puis k'u jɔ u jɔyɔrɔ la transition in de fana na mɔgɔ caman bɛ se ka fɛn dɔw sɔrɔ voilà parce que ni fanga wɛrɛ don mɔgɔw bɛ se ka wuli ka jɔ k'a fɔ k'u b'o sɔrɔ o voilà o man ka kɛ kɛlɛ ne yɛrɛ bolo nin yɛrɛ tun man ka kɛ kɛlɛ kuma yɛrɛ ye yɛrɛ ko fɔ aw b'a fɔ k'a bɛ taa grève la nin na yɛrɛ olu man ka sɔn o ma yɛrɛ olu man ka sɔn o ma parce que a fɔ kɛlɛ la ko n'i ye fɛn min sɔrɔ o y'i ta ye i ye fɛn o fɛn sɔrɔ kɔrɔlen o y'i ta ye maintenant kura de bɛ ɲini ka fara o kan sisan pour que i fana ka se ka bɔ nɔgɔ la dɔɔni ne bolo mais nin man ka kɛ kuma ye parce que ne y'a ye k'a fɔ n'i ye chauffeur fɛn fɛn ɲininka o b'a f'i ɲɛna ko nin sɛbɛn kun kan ka don mobili sɛbɛn na ko mais ko a tɛ ɲininkali yɛrɛ tɛ kɛ voilà e dun bɛ ka bori o kɔrɔ ka e yɛrɛ chauffeur kɛ bɛ ka bori i tɛ yen o i tɛ yen e tɔgɔ tɛ papier kɔnɔ i tɛ yen o i tɛ papier la o n'an taara sariya yɛrɛ kan yɛrɛ juridiquement i tɛ mobili i tɛ yen o non i tɛ yen dɛ wa ni ko in sɔrɔ fu y'i ta dɛ fu y'i ta foyi ta parce que boli cogoya foyi ye cogo foyi t'i la sɛbɛn min bɛ e yɛrɛ yamaruya ka mobili yɛrɛ boli fɔlɔ a fɔlɔ ye o de ye parce que e ka hakɛw n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ janto la mais comme aw ko k'aw ye sunkalo bonya to u ye ka se k'a dɔn k'a fɔ ko aw kuman'u fɛ a ye fɛnw fana kɛ donc préavis fana bɛna na o ye tile 15 ye yanni grève ka sigi sen kan o labɛn bɛ se ka sigi sen kan pour que u ka se ka aw lamɛn parce que nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye mais bi bi in na est ce que tɔndenw labɛnnen don ka sɔn grève ma tɔndenw bɛ sɔn grève ma parce que baara fɛn dɔ de don fɔ mali chauffeur ka bila u kunna bi k'a fɔ ko kuma mun bɛ k'a fɔ nin min bɛ k'a fɔ nin ale tɛ ne tɛ k'a fɔ ko pour que n'a kɛla ko ne de bɛ fɛn sɔrɔ ayisa jamana yɛrɛ de y'a d'aw ma aw ka hakɛ de don aw n'a ka kan de voilà donc fo k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de sɔsɔlen b'olu yɔrɔ olu b'u kunfɛ de u ka bɔ kunfɛ taama de la k'o ɲini k'o dɔn u ka bɔ kunfɛ taama na u b'u ka sariya de kɔnɔ n tɛ nin mobili an tɛ mobili bori ni nin ma kan ye n'an tɔgɔ man ye a fɔra tɔgɔ min na papier kɔnɔ an t'a bori bilen parce que an ka sécurité sociale de y'o ye an ka bɔ nɔgɔ la o de y'o ye bon n'o tɛ yen bilen bon an t'a la i yɛrɛ y'a papier di ne ma o voilà a bɛ n bolo yan yɛrɛ i y'a faamu sɛbɛn in bɛ n bolo yan o ne o tɛ yen anw t'a la fo k'o de faamu parce que a kuma cayara dɛ a kuma cayara min ye chauffeur yɛrɛ ye k'a fɔ foyi t'u bolo wana bana ne ko kɔsa in na an kun y'a mɛn k'a fɔ ko jamana dɔw fana kɛlen k'an ka chauffeur dɔw minɛ wulikajɔ sera ka k'olu ko la bon wulikajɔ bɛ ka kɛ o la parce que o ko tun bɛ anw yɛrɛ de bolo i y'a faamu syndicat yɛrɛ de b'o ɲɛnabɔ wa anw de b'a kan ani mobiliti kelen-kelenw i y'a faamu bon a ko vraiment n tɛ fɛ a ka kɛ réseau kuma ye ba ye ten parce que fɛn min don n'i kumana dɔrɔn a ko nana taabolo min na ani fɛn min don vraiment a man di a ka kɛ réseau kuma ye an y'o faamuya voilà mais an b'an pan o kunna voilà mun bɛ yen an kɔni b'a la a bɛ k'a ko ɲɛɲini a bɛ ɲɛnabɔ ayiwa an bɛ taa aw fan fɛ fɔlɔ Fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso ale kɔnɔna na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sidi ka numéro filɛ nin wari ci
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Suleiman Kumare Sinakor secrétaire général adjoint bɛɛ lajɛlen ma wele ko Sulu Baja ja an ka waati yɛrɛ banna a bɛ ten an mɛnna kuma na ja sisan pour que an ka se ka faamuyali kɛ Sinakor kɔni bɛ k'o labɛn kɛ o ye kelen wele jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin aw ka tɔndenw ma ka kɛɲɛ ni sariya kura min bɛna don sen na avril kalo nata ye ani ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ bon n kɔni bɛ min fɔ tɔnden bɛɛ lajɛlen ye u ka tɔn ɲɛmɔgɔw lamɛn u ka da la k'a fɔ baara bɛ ka kɛ k'a fɔ ko olu ka kuma tɛ se ɲɛmɔgɔw ma n b'a fɔ réseau sa u ka kuma foyi tɛ yen min tɛ se ɲɛmɔgɔ ma jamanatigi b'a kalama minisiriw b'a kalama fɛn bɛɛ parce que sariya sɛbɛnw don wa mobili min filɛ nin ye fana k'a fɔ ko a bɛ tigɛ ko sariya kura talen don n b'a ɲini chauffeur fɛ an t'a dɔn u bɛna sariya mun ta parce que kɔlɔlɔ caman de bɛ bin anw kan an t'a dɔn fɔlɔ u ye sariya min ta donc bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye 1er avril maa si ka mobilitigi kana nɛgɛ k'a fɔ ko k'a ka bɔ ni mobili jan ye k'a bɛ taa bɛɛ ka a foɲɛ suru kan lajɛ fɔlɔ parce que nin ko ninnu a bɛ taa procès verbal dɔw bɛ kɛ ni chauffeur kɛ yɛlɛ a kɔnɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ a ma sara n na i bɛ minɛ k'i datugu i y'a faamu i dun datugulen i ka si yɛrɛ la o de cɛ ka ɲi voilà kankariba dun dala an bɛɛ lajɛlen ye ka ban k'a fɔ ko a kana kɛ n'an ko an bɛ wuli o mankan na an tɛ jo sɔrɔ donc o défend man di voilà donc n bɛ min f'i ɲɛna bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an ka ko jateminɛ fɔlɔ yan'an ka k'a kan n'u yɛrɛ ko k'u b'a sɔsɔ voilà anw na mobili boli c'est ça nka daminɛ kɔnɔ an k'an sigi k'u filɛ c'est ça ka tila k'a k'u ye k'u k'u labɛn n b'a fɔ réseau de sanfɛ k'u labɛn 2025 ɲinan an ka carte d'affiliation nin ani an ka convention nin a bɛ waliya o kɔni bɛ waliya de an bɛ bɔ ɲɔgɔn na ala sɔnna a ma bɛ waliya voilà an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sunkalo ale bɛ ka taa tɛmɛ kɔmɔna na tuma min na min ye gouvernement ale fana bɛ labɛn na Sinakor tɔndenw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Loseni Konate k'ale fo k'a waleɲuman dɔn grand bɛ n b'a dɔn a fana bɛ déplacement na a bɛ déplacement na n b'a fɔ secrétaire général n'o ye Musa Bagayogo ye k'ale yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn an ka chauffeur kɔrɔba minnu bɛ sigi Sinakor da la yen cɛkɔrɔbaw an b'u fana fo kosɛbɛ u ka lamɛnliko ɲuman na Bajɛ kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ bon an kɔni bɛ dugawu kɛ e yɛrɛ de ye dɔrɔn hali bi sa ala k'an mɛn nin na amina yarabi jamana ni ala ka basigi amina yarabi jamana ni ala ka basigi amina yarabi ala ka ɲɛmɔgɔ nin kɛ ɲɛmɔgɔ kunnadiw ye amina yarabi ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye ka kɔmɔgɔw fana kɛ kɔmɔgɔ faamuyalenw ye an kɔni b'a ɲini u fɛ ma anw tɛ fɛ ka kɔlɔlɔ foyi se jamana ma mɛ u yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ min nɔfɛ a ka k'an ɲɛ dɔrɔn sariya yɛrɛ don ka ban donc sariya min don n'a sɔsɔla an fana an se b'an yɛrɛ la a laban an bɛ taa baarabila de la faamuyaliko ɲuman ala k'a d'an ma ka bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn Falaye Keyita Keba Jalo k'aw fo min ye Sulu Bajɛ ale de tun b'an bolo bi su in na Sinakor secrétaire général adjoint an b'a fɔ sa bi ta bɛ jɔ n'ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ kɛnɛ kan conseil des ministres min kɛra bi an b'o kuma fɔ ka tila ka kuma di Seydou Jara n'o o ye Ngomi Seydou ye an n'ale fana bɛna baabu dɔ kɛ sini tilegan fɛ n'ala sɔnna ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna